Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Fanga bedilen bɛ Yesu ma sanfɛ ni dugukolo kan an ka taa yɔrɔ bɛɛ ka o ko fɔ ko Yesu ye diɲɛ bɛɛ kisiba ye. Ne tun bɛ taama dibiba la Yesu de nana ni kɛnɛ ye. A ye kɛnɛ bɔ ne ka sira kan Yesu ye hɛrɛ don ne dusu la. An ka o ko fɔ yɔrɔ bɛɛ la an ka o ko ɲɛfɔ mɔgɔ bɛɛ ye Yesu de nana ni nɛɛmaba ye anw ye jo sɔrɔ o nɛɛmaba la. Fanga bɛ Yesu fɛ saya kan fanga bɛ Yesu fɛ Setani kan an ka sɔn ka taga o kibaru fɔ kibaru duman tɛ tɛmɛni kan. Matigi dona saya la matigi kege na jirika Yesu masih to kaburu la kibaru duman tete meninga. Matigi tara sangkulula Yesu bena ko Yesu bena ambe bena ta o sangkulula kibaru duman tete meninga. Allah tanu ko aleluya Yesu bena ko Yesu bena siau na kasi kakasi kambo ni tu ya don ko Yesu.